tarata ye araba ye bi ye juin kalo tile 17 san 2026 ni bi ye juin kalo tile 17 ye araba o araba kelen o ye silamɛ san tile fɔlɔ ye a bɛ fɔ kalo ma ko muharam tile fɔlɔ ye bi ye silamɛw ka 1er janvier de ye bi ye fala ye san 1448 an bɛ o de kɔnɔna na sisan o kɔrɔ ni ala sɔnna ma nin kalo in tile 10 bi kɔfɛ an kan ka asura kɛ donc an bɛ samɛ foli fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka sankura hɛrɛ d'an ma san in ale bɛ hijira de ma san 1448 min ye kira ka hijira o tɛmɛnen kɔfɛ bi kɔni an bɛ se ka fɔ fana min ye rasulu ye ale bɔra mɛdinakaw fɛ yen san 622 kɛrɛnkɛrɛnnen ala ka sɔrɔ ka silamɛ diinɛ sinsinni baaraw ka taa olu kɛ bɛn kelenya bolodi ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na silamɛya sigikun ye o de ye min ye muharam ye ale bɛ kalo 4 fɛ kalo minnu ka bon kosɛbɛ silamɛ diinɛ maaw bolo wa bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ k'o sigi sen kelen kan min ye silamɛlakaw ye nin kan ka kɛ u taabolo ye ka kɛ ni ɲinansan ye n'o ye sankura daminɛli ye ka dugawu kɛ min ye batokɛlaw ala ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana kolo suma ala ka basigi ni lafiya don minnu ta ye gɛlɛya ala k'a bɛɛ lajɛlen mu ka banabagatɔ ala k'u kɛnɛya fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa kan de gardi kɔnɔna na min ye famukɛ ye ale ye mara min kun kɛra a ma a y'a ta k'a di ɲɛmaw ma min ye dawuda tarawele n'o bɔra ISC force unifiée kunna o nana bila ale nɔ na garde kan kɔnɔna na an na taa yen ka taa yen lajɛ moto a ko kulukorokaw fɛ yen a tɛ ka kɛ basigi kɔnɔna na tajiko gɛlɛya halisa u bɛ yorosokaw fɛ yen min ye kalanden jolenw ye waliɲuman bɛ ka dɔn olu ye nin waati in na manatalikaw fɛ yen kɔkan kibaru bɛ taa n'an ye G7 ka kɛnɛ kan n'o ka kɛ Evian Faranskaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ fala ye aw dara kuma jumɛn 3h o kuma na e tun bɛ ka Mamutu lajɛ ɔ fala o ye e dusu suma o y'a sɔrɔ anw gɛrɛ jɛgɛnen kun an t'a dɔn an y'an da fa min yɛrɛ fɛ yɛrɛ i ka pɛtipɛtinin ninnu jaw bɛɛ bɛ Faransi de supporter ne tun t'o kalama fo sɔrɔ binabilen supporter b'a ka ca Mali la dɛ nka tiɲɛ na fala ye Bape kɛra sugu ye a bɛ se balontan na nka kunu Senegalikaw olu ye u yɛrɛ de mago sako ye nka nin fana ka ɲi ni nin kɛra u bɛ jigin duguma u bɛ bɔlɔ ɲuman tan don nataw la u bɛ se ka qualifier fana sabula gosili dɔw bɛ yen a bɛ kɛ maa ma leçon ye n'o tɛ Katarikaw fɛ yen hakili la k'a fɔ ko Mamutu ninnu y'a daminɛ ni cili yɛrɛ 1 ni fu nka u taara kubu ta donc a tɛ foyi tiɲɛ Senegalikaw u k'u cɛsiri halisa u kɔni tun bɛ se ka gagner kunu u tun bɛ se ka ko in bɛɛ ban kabini premier mi-temps na nka tubabu bɔlɔn min filɛ u senkɔrɔ nin ye n'u ni Faransi ninnu bɛ jouer u kana nin kɛ dɛ u k'a kɛ Cameroun bɔlɔn ye voilà ni Faransi ninnu bɛ jouer u bɛ Cameroun bɔlɔn de ta o de la i bɛ se ka gagner n'o tɛ n'i ye tubabu bɔlɔn ta u nɔfɛ u tɛ foyi f'i ɲɛna o hali premier mi-temps in na fala u tun bɛ k'a lajɛ k'u bɛ taa kɔtɔrɔmabɔ kɛ u la o a ma ɲɛ de sɔrɔ nka tiɲɛ na Kalilu sɛgɛnna a sɛgɛnna yɛrɛ de a ye dɔ kɛ ten u ka maa ɲini maa min bɛ se ka bila ale nɔ na nin y'an don k'a ye sɔgɔma in na an k'an dabɔ wali bɔlɔn na anw ta ye à côté ye don o don anw ye à côté de ye à côté don o don. Fala ye bamananw ko maa ye ni maa dɔn tɛ kelen ye wa kuma fɔcogo ɲuman o t'a kɔrɔ dɔn ni sa fiyewu waati dɔ kuma sera fala ye an yɛrɛ tɛ livre sɛbɛnna ye sa an tɛ tarikutigi ye nka waleyanin dɔw kɛra an fana ɲɛna nin waati laban ninnu na a ka kan an bɛ to ka sɛbɛnni minnu kɛ n'an taara jamana fanw na fala ye an k'u dayɛlɛ ka se ka maaw hakili la jigi sabula nin waati in na
an bɛ min fɔ an ka jamana marabaaw ye fala ye maa minnu bɛ ka na ko audience minnu bɛ ka na ko n'an bɛ fɛ ka sigi ka kuma minnu nana ko bɛn ni kelenya sinsinni ni balimaya ni sinjiya sinsinni u k'u hakili to o la sabula o bɛ maa hakili de suɲɛ ni diɲɛ maa bɛ k'i ko labɛn i kama a bɛ nin ko ninnu de don i senkɔrɔ k'i hakili suɲɛ i ɲinɛnkolobaatɔ ka kojugu dɔ ta ka ɲɛsin i ma an y'a misali caman de ye waati o waati i ye maaw sencayalen anw fɛ yan an nana bɔ aw ye an bɛɛ ye kelen ye an ye nin ye an ka hakili to an yɛrɛ la n y'o de f'i ɲɛna anw ka defoba ye mun ye degunba ye min ye anw ka kow la anw bɛ ɲinɛ hali kunun ko anw ka misilamɛw fala u si ma taa ni carte d'identité y'u bolo o dun ni polisiw bɛnna k'a sɔrɔ don in ko in daminɛ waati maa si tun tɛ ɲininka sɛbɛn kɔ yɔrɔ hakili an hakili bɔ ka di dɛ tile fila lafiya in kana to sogo si la an k'an sen na an bolo kan k'a fɔ ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na ko nin y'a ko bannen ye pewu fala ye sɔgɔma in na n yɛrɛ ye gafenin dɔw ni sɛbɛnnin dɔw kɛ n fana bɛna maaw hakili la jugu la hali ni n tɛ livre sɛbɛnna ye ko dɔw kɛra an yɛrɛ ɲɛna fala ye san 2012 san an kun bɛ munumunu Salo la Menaka Kidal ale ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw bɔra Kidal an donna Kidal janvier kalo tile 10 an ye tile 11 kɛ ka tile 12 kɛ san 2012 an ye waa wɛrɛ ka segin ka na Gawokaw fɛ yen waati min na anw bɛ se Moti fala ye sabula a waati y'a sɔrɔ avion ko tile tɛ yen an y'a mɛn ko bin kɛra min ye Menaka kan janvier kalo tile 17 san 2012 san lieutenant Sadio Kamara ale n'a ka cɛdenw tun bɛ yen a waati Bamanci jɛkulu minnu bɔra Libikaw fɛ yen olu de nana firi u kan k'an ka drapeau jigin Sadio kuma bɛ fɛrɛ a fɛ nin don in a n'a furumuso k'u ka dugu bila pewu min ye lieutenant ye a ma sɔn ne fala ye a ko n'a bɛ kɛ min a bɛ k'o ye renfort taar'u sɔrɔ ye u ye drapeau yɛlɛ nka olu kun t'a dɔn ko min don janfan bɔyɔrɔ ka jan kosɛbɛ k'a sabuya kɛ an ni sɔrɔdasi minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a waati olu caman yɛrɛ bɛ kɛlɛdaga ɲɛmaayaw la bi i n'a fɔ Mamadu Masawule Samake i n'a fɔ capitaine Karimu ka taa se Madu Sulemani Kone ninnu ma min ye Yansari ninnu ye fala ye Baron olu tun bɛ Bamakɔ yan ka taa fara Sulemani Danbele kan olu tun ye kibaruyadilaw ye Modibo Nama Tarawele ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye u tun ma anw cɛ k'an kɛ alamɔrɔko kɔnɔ ka taa n'an ye n'i bɛ taa i bɛ taa n'i bɛ to yan i bɛ to yan kunnafonidi tɛ taa o kɔ fiyewu Dj Dako an b'a fo fala ye don caman tɛmɛna yanni bi ka se o de kɔfɛ fala ye an y'a ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na maa caman bɛ yen u bɛ wuli ko an ka bɛn ɲini an ka kelenya ɲini an ka sigi an ka kuma an ka sɔn min ye maa minnu filɛ n'u ye marifa ta an n'u ka kuma n y'a f'i ɲɛna cogo min janvier kalo san 2012 san a daminɛ kɛra kataba 4 ye kɔrɔn fɛ cogo min Bamakɔ ni Kati fana kun lomolamalenw de ten nka Bamakɔ wulikajɔ kɛbaa dɔw fala ye min ye Moritani ni Alizeri kun donnen don k'olu senkɔrɔma don k'u dɛmɛ u ka wulikajɔw la a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u bolo cogo min Amadu Tumani Ture ale bɛ fɛɛrɛ ɲini na waati min ye CEDEAO maaw ye olu tun bɛna na anw fɛ yan UEMOA maaw Blaise n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ATT k'u ma ko nin tɛ maa kelen kɛlɛ ye k'u k'a lajɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn faamu fala ye président ma lamɛn koyi nka bi Bamanci jɛkulu ni jugawale kɛbaa minnu nana anw ka jamana kɔnɔ fala ye u bɔra yɔrɔ kelen pe Libikaw olu fɛ yen la maa min bɛ yen bi ni ale kɛlen don Kita gouverneur ye Dawuda Mayiga ale tun bɛ baɲumankɛ tɔnw kunna fala ye a ye sɛbɛn bɔ k'a jira an ka ɲɛmaaw la n'a b'a fɛ kɛlɛ ka ban maa minnu bɛ yen n'o ye dugudenw ye maa minnu bɛ yen n'olu cɛsirilen don a bɛ ka taa musaka min di kabilatigiw ma a bɛ ka taa musaka min di ɲɛmaaw ma a y'a di olu ma k'olu ka sigidaw yiriwa ka jitɔyɔrɔ dilan olu ye olu ka baara kɛ o b'a kɛ o caman b'i sen bɔ Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw la fala ye Dawuda o y'a sɔrɔ ONG tigi don ale ma lamɛn koyi min ye ko gɛlɛman nana kɛ mun ye maaw bɔra Libi fala ye ka na an kunfa yan tewu u nalen min ye
maa min yɛrɛ tun b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmafala ye o nacogo filɛ nin ye min ye Mohamed Nazim ye. Mohamed Nazim tɛ maa wɛrɛ ye fala ye Libi tuma min na Kadafi b'a 12 fili la o ka force spéciale ka ɲɛmaa tun don min ye kitabu ni batakiw ni sɛbɛnw ye min yira o ye k'a fɔ Mohamed Nazim n'a ka jɛkulu maaw olu de kɔni ye Kadafi janfa a bɔlen Libi k'i kunna Sirti kan u ni OTAN maaw jɛra n'a nana ye u na fɛɛrɛ sigi sen kan yɛlɛma hɔrɔnya ko kuma o ka sigi sen kan fala o y'a sɔrɔ MNA de b'an fɛ yan MNA Mali yɛrɛ de y'o récépissé di sigiyɔrɔ bɛ d'u ma Bilal ak Sherif ni Nazim olu tun b'o kunna